Coupe du monde ale kɛnɛ kan min ye Anglais ka tɔn ye n'o ye Angleterre ye Belgique ni États-Unis olu y'u ka billet sɔrɔ ka taa min ye 8e de finale ale kɛnɛ kan jaabiw olu filɛ nin ye min ye Anglais ye n'o ye Angleterre ye ale ye se sɔrɔ Congokaw kan n'o ye Congo Brazza kɔrɔ ye Congo Brésil Zaïre kɔrɔ ye 2-1 nka ko jasiran bonyana kosɛbɛ wara sababu ma n'o ye Anglais ka tɔn tɔgɔ ye olu ni jaramangana tun bɛ ɲɔgɔn na min ye kabi sanga 7 na grâce Brian Chinepa ale de kɔni nana cɛlu gosi sanga 7 na k'a ta o la sabu ka taa se sɛgɛnnafiɲɛbɔ ma 1-0 nka min ye maa ninnu ka ŋanaminɛŋana ye n'o ye Harry Kane ye ale nana cɛlu dasi sanga 75 na ani sanga 85 na ndulatan yɛrɛ tɔ tolen sanga 5 ye Anglais ni kɔni u bɔra u koliji la u mɔji la kununko dɛ nka balontan a jijara kosɛbɛ o kɔfɛ sa ndulatan min ye Ange an ɲɛna o kɛra Senegali ale ni Belgique ye Senegali kɔni kɔnna ka 2-0 kɛ Belgiquekaw la ndulatan tɔ tolen sanga 5 ye u wulila k'u jɔ koyi n'o y'a sɔrɔ Ismaila Sarr ale kɔni ye cɛlu dasi ale ni Habib Jara olu ye cɛlu dasili kɛ sa balontan ɲuman b'a la min ye Romelu Lukaku ye sanga 86 na ale nana kana sigana do Senegalikaw kunkolo la Yuri Tielemans ale fana nana sa min sanga 89 na kana kɛ 2-2 ye mɔnɔbɔ daminɛ fara ninnu ka gardien ti foyi ye wɔlɔfɔw ka gardien u ka Mendy wuli k'a jɔ han n'u bɛ taa bɔbɛrɛge don a la bɔbɔw fɛ u ka taa n'a ye bɔbɔw fɛ u k'a furakɛ dɛ u bɛ so ka ban nafa u na siɲɛ wɛrɛ t'a labɛn prolongation kɔnɔna na bi filanan in kɔni ye gardien nɔ ye Fala ye attaquant ni défenseur ɲɔgɔnna e bɛna fara olu kan ni fara olu kan kɔnɔ u bɛ bɔ min na i b'o dɔn o la sa min ye Tielemans ye ale sera ka na penalty fana sɔrɔ tuguni u ka penalty Fala ye a kuma ka ca dɛ u kɔni y'a di Lamine Camara ale de kɔni ye ni cɛ ferekera ɲɔgɔn na min yɛrɛ ferekera ɲɔgɔn na dɛ o yɛrɛ de nana ka na penalty don koyi 7-2 min ye Belgiquekaw ye olu bɛ ka sɛbɛn sɔrɔ ka taa ɲɛ ndolati min kɛra su arabakunjo sa o kɛra États-Unis ka se ka taa Bosnie-Herzégovine ale juguya la nka Amerikaw ka cɛlu dasiba n'o ye Florence Balogun ye ale yɛrɛ tila ka carton rouge ta tuguni carton juguba Fala ye a yɛrɛ ka ɲiniko don cɛ tɛmɛnen ka ban i bɛ taa télé kɛ o la u ye carton d'a ma rouge ale bɔra nka o bɛɛ n'a ta Amerikaw tilala ka na bi filanan don o de kɔfɛ koyi k'a ban pewu 2-0 fɛn minnu bɛ sa ni olu kɔni ye maaw dabali ban dɔɔni nin ko in na o ye k'a fɔ cɛlu min dasira sanga 124 na Tielemans ale fɛ n'ale Belgiquekaw ka kalamani segin u ka jalatigi fana don cɛlu min donna ndulatan coupe du monde n'a donna retard la ni cɛlu bɛɛ ye o ye o cɛlu de Fala ye min ye Lukaku ye a ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u bɔra u mɔli ji la han ko tɛgɛ dɔ bɛ yen ko n'o ma fara i ɲɛkɔrɔ Fala ye k'i t'i ɲɛ yɛlɛ ka lajɛli kɛ k'o de y'olu sɔrɔ ko n'Ala sɔnna ma k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ k'o tɛna na kɛ tuguni min ye Idrissa Gueye ye Senegali ale bacilen kɔfɛ u ka milieu de terrain a ko ale ma dɔwɛrɛ kɔni fɔ dɛ nin ti maa wɛrɛ na olu ka entraîneur kɔ koyi ko entraîneur de match in bɛɛ tiɲɛ ko wa ko ni entraîneur de bɛ yen ko ale kɔni ka Senegali équipe nali ale b'o jɔ fɔlɔ ale bɛna i yɛrɛ lafiya bɔlɔlɔ sanfɛ Fala ye maaw tun bɛ k'u ɲagali labɔ Senegalikaw la ko komi penalty de sɔrɔla Coupe d'Afrique finale la u bɔra terrain kɔnɔ ko kununko ko munna k'u ma bɔ ko ni bɔli ye ko munna ko kununko k'u ma bɔ ko pour que cɛ ka penalty cɛ ko waati kelen na penalty dayɔrɔ u ka cɛ dɔ ta n'o ka t'i ten da o kan k'o yɔrɔ jɔsi ka bɔ yen cogo si la ko mais ko peinture min b'a la ko fɛn ma bɔ yen dɛ k'a tora a nɔ na ye min ye Belgiquekaw ye olu nana k'u ka cɛli kɛ Harry Kane ale fana donna coupe du monde tariku kɔnɔ kununko Fala ye i b'a dɔn coupe du monde na bidonnabaw bɛ yen Pele ninnu olu b'a bila waati min Pele tun bɛ 13 la bi bi na Pele ale ka 13 Harry Kane fana nana ku o la Fala ye ale kununko a ye cɛlu min dasi o b'a to sa a ka tɛmɛ Pele la nka min ye bidonnabaw ye halisa
Lionel Messi ale de bɛ sanɲɛ ka tila ka Mbappé da o kan min ye Allemand ka close o fana dalen no o kan olu ye cɛlodasilabaw ye Coupe du Monde kɛnɛ kan bi san ndolantan 2 o de bɛ yen ndolantan 2 minnu bɛ yen yanni bi ndolantanw cɛ fala ye maa minnu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ 8e de finale la an b'o di mɔgɔw ma Canada ale ni Maroc bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ samedi nata n'o bɛ kɛ nin kalo in tile 4 ye o bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 min ye Paraguay ni Faransi o bɛ taa o don kelen na nka o bɛ taa nɛgɛ kanɲɛ 23 Brésil ni Norvège o ye karidon ye kalo tile 5 nɛgɛ kanɲɛ 22 min ye Mexique ni Angleterre ye o ye ntɛnɛndon ye kalo tile 6 o bɛ kɛ sɔgɔmada ɲɛgɛn kanɲɛ fɔlɔ filanan waati la n'o ye 2 heures du matin ye o mana bɔ yen sa États-Unis ni Belgique o bɛ taa mardi n'o ye kalo tile 7 ye o fana bɛ taa nɛgɛ kanɲɛ 2 waati ni Ala sɔnna ma ndolantan tɔw mana ban an na tɔw ka jaabi di bi aw bɛ bolo la dɛ Autriche ni Laoroa Lamine Yamal n'a bɛ se ko la bi y'a dɔgɔ duman ye fala ye o mana bɔ yen cɛkɔrɔba jugu fila ka tɔn min ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Modric ale ni Kroos ye u fila bɛɛ lajɛlen nin y'u ka Coupe du Monde laban ye fala ye kɔrɔ kɛra Modric yɛrɛ ka fisa ni Cristiano ye Modric bɛ munumunu fala ye ko denmisɛnninw caman nana ka bɔ Espagne k'u nana Lamine Yamal senkɔrɔma dondoli la han ko sabula ko min ye Lamine Yamal ye k'a dɔgɔnin de ko ka d'a ye kosɛbɛ a dɔgɔnin ncinin k'o de ko ka d'a ye kosɛbɛ o n'a terinu ani denmisɛnninw caman k'olu nana ka bɔ Espagne u ye welewelemada kɛ ka maaw bila sabu mun bɛ se k'a to u ka doni bɛ nɔgɔya Américains ka maa ɲɛmaaw ko ni maa dalen d'u kan olu ma degun k'a ko la ko wa k'u bɛ se ka na min ye Yamal ka na ale senkɔrɔma don ko sabula ko denmisɛnninw ka ko ka d'a ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka Coupe du Monde timɛ ko ɲuman jira an na anw kɔni jɔyɔrɔ bɛ ka dɔgɔya la dɛ an tɔ tora jɔnni sa Algérie ni Ghana o tɛ an tɔ ye naani ya n'an sera ka 2 sɔrɔ 1 sɔrɔ ka fara Maroc kan o bɛ ɲɛ o Algérie bɛ yen Ghana bɛ yen ani jɔnni wɛrɛ tuguni sisan Sénégal bɔra dɛ Cap Vert fana bɛ yen c'est vrai Égypte fana bɛ yen o ka ɲi dɛ n'an sera ka an gwa don an ɲɔgɔn gwa la n'olu sera ka kɔ ani ko yɛrɛ la Cap Vert kɔni bɛ sɔn ka ko dɔ kɔni kɛ o n'Ala sera k'a ɲɛ ka d'a ma sɔgɔmada in na ta